an ka cɛdenw u bɛɛ kan ka i k'a dɔn tasuma da Bamanji kɔ la. Bɔjabate k'a dɔn min ye kɛnɛ ye Sogɛli ko kala Mayiga min b'a dɔn a date dugu la Bɔjabate sabula a ko sisan ale bɛra ka kuma an bɛ yɔrɔ min dugu min ni Mali dugu don Tazawantani i k'a dɔn Mali armée a bɛɛ kan ka nɛgɛ da hali n'o y'a sɔrɔ an ka cɛden caman ni tora k'u kɛra Sudansiw ye Bɔjabate k'a dɔn kɛnɛ in ka wajibi don sabula o kun bɛ CICB de la hakili ka jigin kɛ a ko min ye jamanadenw ye Mali armée i k'a dɔn jamana bɛɛ lajɛlen ka kan da ye Mali armée Mali sɔrɔdasiw Bɔjabate k'a dɔn u tɛ segin n'a tɔ tora cɛ kelen ye o cɛ kelen o bi sebaya sɔrɔ ka Malidenw kunna wolo sabula kɛlɛ min n'an b'a la Bamanji kɛlɛ don binkani kɛlɛ don jɔnmaaya kɛlɛ don Bɔjabate kuma Tazawatani a bi kɛ Mali ta ye kana siga min y'a kurukara bɛɛ lajɛlen ye a bi kɛ Mali ta ye n'i ye Bamanjiw gɛnna ka bɔ Kidali a n'a lamini na Bɔjabate u ye wele bila ɲɔgɔn ma Jɛsɛgɛ naani fa bɛɛ lajɛlen fɛ ka taa yen sɔsɔ a ka ca maa 1000 ye Bɔjabate k'a dɔn o n'a ta bɛɛ an yɛrɛw fana ni maa ɲuman caman dɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo jɛrɛjɛkulu min n'an k'a ma AES Bɔjabate k'a dɔn o fa maa dɔw fana nana ni kana dɛmɛ ta k'an sɛgɛrɛ Sogɛli ko a ko min ye jamanakuntigi min n'o Turki jamana masakɛ Erdogan Bɔjabate ani Rusi jamana ninnu bɛɛ lajɛlen kale k'a don Bɔjabate k'a dɔn an kana jɔ an yɛrɛ la Bɔjabate k'a dɔn fana jɔlen b'an kɔfɛ min ye dɛmɛ ye Bɔjabate dɛmɛ in bɛ ta ka ɲɛsin cɛko la a bɛ se minɛnko la Bɔjabate k'a dɔn Bamanji wale i k'a dɔn u b'a fura ni ka bɔ jamana in kɔnɔ min ye alamisa tɛmɛnen fana minisiri Ablaye Diop Bɔjabate k'a dɔn o fana ni ayiwa a baara a jɛɲɔgɔn Rusi jamana Sergei Lavrov Rusikaw ka minisiri min b'u ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ ɲɛnabɔ u kumana AES jamana Bɔjabate k'a dɔn u ka cɛdenw fana labɛnnen bɛ min ye dɛmɛ ye ka na Mali sɛgɛrɛ o kuma an k'an ka kɛ cɛ kelen ye Bɔjabate k'a dɔn maa min ni maa min b'a la n'o ye politikimaa ye Sogɛli kɔni a ye ngɔri don kuma na sabula kodɛmu i k'a dɔn ɲɛma a ye ngɔri don la o ye communiqué kɛ communiqué min ni maa t'a a signé b'a dɔn o kuma a ye ngɔrinin don la min bɛ se k'a to faamuyali bɛ na a ko hali bi min y'o kɛlɛ kelen ye Tezawatani min ye sɛbɛnnikɛlaw kɛmɛ k'u da don o la sɛbɛnnikɛlaw ko kɛlɛ ma se soforokun na marabaya sɔrɔ dɔn tɛ yen n'i y'a lajɛ min ye Bamanjiw ye daba tun kɔrɔ jigi kelen min b'u la Mali dugukolo kan o de ye Mali ni Algérie dancɛ n'o ye Tezawatani ye sɛbɛnnikɛlaw ko a ko min ye Mali kɛlɛkɛcɛw ye karamɔgɔ daba tun kɔrɔ u dan b'u yɛrɛ la nka n'i y'a lajɛ tigɛnɔbila dɔ bɛ Mali ni jamana fila cɛ n'o ye AES ye i b'a ye k'a fɔ bɛnkan kɔnɔna la ni maa ɲɛdɔnna ta ka jamana min sɛgɛrɛ o tuma wajibiyalen bɛ tɔw bolo kana dɛmɛ kɛ sɛbɛnnikɛlaw ko a ko min ye kalo in tile 30 tɛmɛnen n'o ye juin kalo ye i b'a ye k'a fɔ Burkina Faso min y'a pankuru ye mɔgɔ daba tun kɔrɔ o caman yera an ka jamana kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a bɛ bila minɛ min kɔnɔ o de ye dɛmɛ ni dɛmɛ ye n'a dun ma ɲɛ k'a fɔ ko Bamanjiw kɛmɛ ka firikan kɛ karamɔgɔ daba tun kɔrɔ min ye ni AES jamanaw ye an ka se ka fara ɲɔgɔn kan ni ka nin tagakisɛ bilen ta ka bɔ Mali da la ni Mali lafiyara o ye Burkina lafiyalen wa o ye Niger fana lafiyalen sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye ni pankuru ye i b'a ye k'a fɔ min ye kɛlɛkɛ pankuru jugumanbaw ye mɔgɔ daba tun kɔrɔ Burkinabew nana n'o ye Mali kɔnɔ a ko min ye Burkina cɛdenw ye n'o ye ni pilote dagabanaw ye k'a fɔra an ka pilotiw kan mɔgɔ daba tun kɔrɔ n'i ye i b'a ye k'a fɔ kalo tile fɔlɔ n'o tun ye kunu ye o tuma u tilenna min kɔni ye mugujugu ye k'a fili ka jigin Bamanjiw kan min kɔni ye Bamanjiw ye sa k'u kun ci k'u dafara ni ka tila ka sogo yɛrɛ kɛ dugaw ye dumuni sɔrɔ min ye Tezawatani dugaw u bɛ san kelen de kɛ u tɛ kɔngɔ bilen sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tun u ye kangari mun da o de ye min ye dugudenw ye civiliw karamɔgɔ daba tun k'ulu ka foyi tɛ nin na u b'a ɲini dugudenw fɛ bɛɛ lajɛlen ka to sokɔnɔna la maa kana t'i yɛrɛ ɲami Bamanjiw la ni min bɔra ka t'i yɛrɛ ɲami ni min y'i sɔrɔ ko y'i ka ɲini ɲɛna ye n'o tɛ min ye Mali armée ye min kɔni dangana jugu a to ta ni ka civil sɛgɛrɛ karamɔgɔ daba tun min ye Mali armée ka taa bila min ye Burkina Fasokaw la sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ an bɛ waati min na ko sisan i b'a ye k'a fɔ munumunu saliw kɛmɛ k'o de boloda n'i ye avion fine ka bɛ nɔgɔ la i b'a fɔ ko sanfin Mali ni Burkina Faso karamɔgɔ daba tun nin ko in kɔni e ko a tɛna kɛ ko mɛnta ye min ye Bamanci wale Tezawatani ye Bamanci minnu kɔni banbɛ min ye jamanaden ɲumanya ma ni ka muruti ka bila faso Mali la karamɔgɔ daba tun ko u na ni datari